Yanfɛnjugu ani yanfɛn ɲuman, jinɛ ni kɔmɔ ani gwɛtɛw, aw bɛɛ lajɛlen ka diɲɛ. Yan kojugu ani yan ko ɲuman, aw bɛɛ k'an mago to. Bamananw ko ko bɔ kan tɛrɛ, sa kan to. O bɛɛ b'a fa nɔ la, fa bɛɛ b'a ta fa nɔ la. Hali bi k'an sara san na, k'an sara dugukolo la, k'an sara kɔnɔfurancɛw la, ka ɲan jeli, ka ɲan saba, ka kelen di san masa ma, ka kelen di dugu masa ma, ka kelen di bɛnba sɔlɔmin jansataw ma. Olu ka o lase danbagama ma, danbagama k'o kɛ gɔlɔmin ye, ka dibi don an ni an juguw cɛ, an ɲinifɛnw k'o nɔgɔya an ye fo an kan bɛ min ma. Hali bi nin ye ne Kɔrɔjɔ Misa Dunbiya kan ye. Ne ye Maayabulon o bulontigi ye. Maayabulon ye tɔn ye Mali kɔnɔ min sigilen bɛ ka golofin lakunu, ka u kunnafoni, ka u ɲɛsin u yɛrɛ ko ma, n'o ye golofinya ye. An ye video damadɔ kɛ o kɔnɔna la, an ye ayiwa diinɛw donna anw fɛ, wali diinɛw donna anw fɛ cogoya min na Manden kɔnɔ, an ye o ɲɛfɔ. An ye dɔ wɛrɛw kɛ, u nana an hakili ɲagami cogoya min na ka o ɲɛfɔ. Ne ka kuma bɛɛ la, n b'a fɔ n ko kuma ka gɛlɛn. Kuma ninnu ma dabɔ taabolo dɔ kɛlɛli kama, a ma dabɔ mɔgɔ neni kama, a ma dabɔ diinɛ lagosi kama. Yɛrɛ ɲɛfɔ de don, fo an k'an yɛrɛ ɲɛfɔ, k'an yɛrɛ dɔn, denmisɛnninw k'a dɔn anw bɔra min, an bɛ taa min, mun de y'an sɔrɔ, walasa anw ka segin yɛrɛtigiya ma, walasa anw ka segin yɛrɛya ma. Ko ya o ya, yɛrɛya de ɲɔgɔn tɛ. O tuma n'i bɔra i yɛrɛya la ka ban, i ka ko ka gɛlɛn. O tuma yanni n ka kuma daminɛ, n bɛ hakɛto ɲini kɛ jama fɛ. Kuma ka gɛlɛn dɛ. Bamananw ko ko da ye gasi ye. Da ye gasi ye, bawo ni i ye kuma fɔ, ni kuma ma ku a lamɛnbagaw ma, a bɛ kɛ wara ye, e min y'a fɔbaga ye k'i dun. O tuma danbagama k'an kisi o ma. Kuma in, aw k'a bila hakili minɛn kɔnɔ ka a lase jamanadenw ma, o ye ne ka laɲini ye. Bi an bɛna kuma mun kan? An bɛna kuma diinɛ kɔlɔlɔw ani kodɔnbaliya kuma minnu bɛ fɔ anw ka jamana kɔnɔ. An bɛna dakuruɲa damadɔ fɔ o kan, k'o kɛ aw jansa ye bi, aw ka o da jamanadenw tulo kan. Ayiwa, diinɛ kɔlɔlɔ, n'i ko k'i b'a fɔ anw ka jamana kɔnɔ, a tɛ se ka fɔ ka ban. An bɛ dɔɔnin dɔrɔn de fɔ la, mɔgɔw k'u ta fan dɔn, ani kodɔnbaliya kuma minnu bɛ fɔ ni diinɛ nana ni o ye. An k'a daminɛ kodɔnbaliya kumaw laban ye. Mali kɔnɔ bi, tuma bɛɛ n'i ye mɔgɔw ka kumakan lamɛn, ne y'a fɔ anw tɛ se k'an ka kumakan fɔ bilen n'an ma arabukan don a la, walima n'an ma tubabukan don a la. Bi an b'a fɔ ko Ala ka jɔn. A y'a hakili ma jɔ, a y'a yili ma jɔ nin kuma in fɛ dɛ. K'a fɔ ko Ala ka jɔn, an ka kumaden in ta k'a kɔrɔ lajɛ. N'an ko ko Ala ka jɔn, o tuma an ye Ala, n'an b'o wele bamanankan na ko danbagama, ni diinɛmɔgɔw ko a ma ko Ala, anw y'o kɛ mɔgɔ ye sa dɛ, ko fo o mago bɛ jɔn na. Bon, mɔgɔ minnu bɛ nin kuma in fɔ, est ce que olu bɛ danbagama yɛrɛ dɔn wa? Mɔgɔ mɔgɔ bɛ danbagama dɔn, i b'a ka fanga dɔn. Masa min ye fiɲɛ tigi ye ka ji tigi ye, masa min ma fɛn ma maga masa min da fɔ masa danbali, masa dɔnbali, n'a ko ko aw ye o ka jɔn ye, anw ka faamuya la, a ye dɔgɔyama dɔ se a ma. Bawo mɔgɔ si tɛ danbaga dɔn k'a fɔ ko e bɛ k'a ka jɔn ye. Est ce que a mago bɛ jɔn yɛrɛ la wa? O tuma an bɛ kumaden min bɔ fɔ ko an ye Ala ka jɔn ye, an ka nin kumaden, an ka nin bɔ an ka kumakan kɔnɔ. Wali dɔw b'a fɔ ko n'i ye ko dɔ kɛ, u b'a fɔ ko nin man di Ala ye dɛ, nin man di Ala ye. O tuma aw minnu b'o fɔ k'a man di Ala ye, aw bɛ dama aw ye danbagama dɔn cogo di k'a dɔn ko ko min ka di a ye wali ni ko min man di a ye, aw b'o dɔn cogo di? Mɔgɔ kɛkumanw de nana a fɔ aw ye ko nin man d'a ye, nin man d'a ye, mɛ olu si n'a ma kuma, mɔgɔ si ma taa a fɛ yen ka segin ka na k'a dɔn fɛn min ka d'a ye wali ni fɛn min man d'a ye. O tuma k'a fɔ kuma kɔnɔ ko nin man di Ala ye, an ka nin bɔ an ka kuma kɔnɔ. Kumaden wɛrɛ bɛ yen, o de y'a bɛɛ lajɛlen kuma ye. U b'a fɔ ko sorantrɛ, k'i kafiri ko sorantrɛ. Dɔw b'a fɔ ko sorantrɛ Ala jugu. N'i ko ko sorantrɛ Ala jugu walima i kafiri ko sorantrɛ, ayiwa fɛn fila don. E min y'a fɔbaga ye, est ce que e bɛ sorantrɛ dɔn wa? E min y'o kuma fɔbaga ye, e bɛ Ala dɔn wa? Danbagama ni diinɛmɔgɔw k'a ma ko Ala, est ce que e bɛ o dɔn? Ɔ ni danbagama an sɔnna ma k'ale de ye fɛn bɛɛ da, ji tigi don, fiɲɛ tigi don, tasuma tigi don, bɔgɔ tigi don, ale de ye fɛn bɛɛ da. O tuma an ka sɔn a ma k'a fɔ ko sorantrɛ o fana y'a ka danni fɛn dɔ de ye. Ɔ ale bɛ sorantrɛ da k'o k'a jugu ye kun jumɛn na? Aa sorantrɛ ka mangoya a manden kɔnɔ bi kuma tɛ dɛ, nka tiɲɛ kuma tɛ, tiɲɛ kuma tɛ dɛ. Sorantrɛ tɛ se ka kɛ danbagama jugu ye cogo si la. Hakilimaw yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko sorantrɛ nafaba bɛ a la. Nafa bɛ a la parce que sorantrɛ bɛ ko caman ɲɛ anw fɛ yan. Sorantrɛ a bɛ, u y'a ye k'a fɔ ko sorantrɛ ale balo ye sosow de ye. A bɛ sosow dun, soso minnu bɛ anw tɔɔrɔ kan an kin ka banajugu bila an na, sorantrɛ bɛ o damu. Ɔ n'a ko ko sorantrɛ ye Ala jugu ye, aw filila dɛ. Ɔ kuma in tɛ hakilimaya kuma ye. Sorantrɛ yɛrɛ ni ne y'a ye n ka so kɔnɔ, n t'a faga fiyewu, n t'a faga, n b'a to yen. Bawo soso minnu bɛ ne tɔɔrɔ n ka so, sorantrɛ bɛ olu dun. Sorantrɛ a ye maninfin yɛrɛ kalan sanfɛ tagama la. Ɲaci caman bɛ sorantrɛ la. O tuma an ka lajɛ an ka nin kumaden ninnu bɔ an ka kuma la k'a fɔ ko sorantrɛ Ala jugu walima i kafiri ko sorantrɛ, an ka nin bɔ i ka an ka kumakanw na. Kumaden yɛrɛ kafiri an k'o bɔ an ka kumakanw na pewu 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 pewu. Bon kuma kafiri kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye fitiriwale kɔ. Dɔ ka kafiri o ye dɔ ka sɔnbaga ye. Bɛɛ ye ɲɔgɔn ka kafiri ye. An minnu bɛ namu kɔrɔ sira kan, minnu ma sɔn o ma, an bɛ se k'a fɔ k'olu ye kafiriw ye. Bawo u banna u fa kan na, k'u ba u fa sira la, k'u ba u ba sira la, k'u ba u bɛnbaw ka sira la, ka tugun wali sira kɔ. An bɛ se k'a fɔ k'olu de ye kafiriw ye. Ɔ n'olu ko an ma ko anw kafiri, o tuma o ye yɛlɛko kuma ye, o ye yɛlɛko kuma ye. Ayiwa an ka nin bɔ an ka kuma la. Ka Ala jɔn an k'o bɔ an ka kuma la. Ka kuma caman bɛ yen an k'o bɛɛ bɔ an ka kuma la. Ayiwa u bɛ kuma wɛrɛ jumɛn fɔ tuguni? Yɔrɔ seli ko f'an k'o kɛ arabuw ka kan na. Ɔ o ye minnu yɛrɛ bɛ seli ye. Bɔn aw ko ko a tɛ kɛ bamanankan na, a tɛ kɛ filakan na, a tɛ kɛ marakakan na, a tɛ kɛ kɔrɔbɔrɔkan na. Kan fɛn fɛn bɛ fɔ aw golofinna, a tɛ kɛ nin kan si la. Aa o tuma Ala tɛ bamanankan mɛn wa? Ala tɛ miyankakan mɛn? A tɛ buwakan mɛn? Ɔ an kɔni bɛ min dɔn, an bɛ danbagama min dɔn, o bɛ kan bɛɛ mɛn. O bɛ kan bɛɛ mɛn. A ye fɛn bɛɛ da. Ɔ n'a ye da k'i kɛ sugu min ye, e ma sɔn o suguya ma, ko fɔ e b'i kɛ sugu wɛrɛ ye. O tuma e ye danbagama sɔsɔ, e ye Ala sɔsɔla ye. O tuma n'a kan ka fɔ mɔgɔ ma ko kafiri, o ye e ye. Bawo a ye e da ka kan min don e da, i banna o kan na. A y'i da k'i golo kɛ suguya min ye, o man di ye. A y'i da jamana min kɔnɔ, o jamana namu, e ko k'i tɛ o fɛ, fo wali jamana namu. A y'i da i bɛnbaw bɛ mara kɛ cogoya min na, e banna o mara cogoya ma, ko fo tubabuw ka mara kɛcogo. Aa, o tuma e ye Ala sɔsɔla ye. Anw ka bamanankan na, anw b'a fɔ k'i ye danbagama sɔsɔ. O tuma danbagama sɔsɔbaga, o de ni a fɛn kan ka, n'a ka danfɛn kan ka kogoya ye, sɔrɔ tɛrɛ tɛ dɛ, a sɔsɔbaga o de kan ka kogoya ye ka tɛmɛ sɔrɔ tɛrɛ kan. Ɔ, sɔrɔ tɛrɛ ma sɔsɔ, o b'a ka sɔrɔ tɛrɛya la, o tɛ ɲɛbɔ walifɛn fɛ. Sɔrɔ tɛrɛ tɛ ɲɛbɔ basa fɛ, a tɛ ɲɛbɔ sakinɛ fɛ, a b'a ka sɔrɔ tɛrɛya la. Ɔ, aw minnu banna aw ka kan na, k'aw ban aw ka namu, aw bɛnbaw ka namu na, k'aw ban ayiwa aw golo yɛrɛ kɛcogo la, i ka farikolo yɛrɛ kɛcogo la, k'i ban i ka mara kɛcogo la, ko fo walitaw. O tuma ni danbagama sɔsɔbaga bɛ yen, aw de ye danbaga sɔsɔ, bawo a y'aw da k'a kɛ min ye, k'aw kɛ sugu min ye, aw banna o la, donc a y'a sɔsɔ. Aw de ye danbagama sɔsɔbagaw ye. A ma danfɛn si da k'a fɔ ko nin ka d'ale ye, ka nin man di a ye, a m'o fɔ an si ye. Ayiwa, mɔgɔ kegun yɛrɛ de ye u hakiliw jagabɔ min ka di u ye k'o fɔ, k'o kɛ ko danbagama ka kuma. Danbagama ka kuma tɛ nin ye dɛ, a ka kuma tɛ nin ye fiyewu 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 fiyewu. Donc nin ko de ka ca anw ka kuma kɔnɔ bi, o ye kodɔnbaliya kumaw ye. An ka nin kodɔnbaliya kuma ninnu bɔ an ka kumakan kɔnɔ, a ka ca, an tɛ se k'a bɛɛ fɔ ka se a dan na. Ayiwa, o bɔlen kɔfɛ yen, kodɔnbaliya kuma ninnu kɔfɛ, nin bɛɛ ye wali diinɛ kɔlɔlɔ de ye anw ka jamana kɔnɔ. N'an ko k'an bɛ diinɛ kɔlɔlɔw fɔ, a ka ca, an tɛ se k'a bɛɛ fɔ ka ban. A nana ni kɔlɔlɔ filanan min ye, n'o ye kodɔnbaliya kuma ninnu bɔlen kɔfɛ, a nana ni kɔlɔlɔ filanan min ye, o ye sini laharako ye. Anw fɛ farafinna fɔlɔ, golofinna fɔlɔ, n'i ye kojugu kɛ, i b'a dilan yan de, a tɛ bila ko sini lahara dɛ, i b'a dilan yan. N'i ma dilan yan, min kan ka k'i la, o bɛ k'i la. Ɔ, kabini an ye o bila ko kiti bɛ kɛ sini lahara, ko kiti bɛ kɛ sini lahara, kojugukɛw cayara, kojugukɛw cayara. Wolofinya tile la, bamananya tile la, ko caman bɛ yen a tun tɛ ku mɔgɔninfin na k'a kɛ. Bi o bɛɛ bɛ ka kɛ, an b'o bila ko kiti bɛ kɛ sini lahara. Ɔ, o kiti min bɛ kɛ, aw jumɛn taara yen ka o dɔn ko kiti bɛ kɛ? Jɔn y'a ye? Ɔ, nin bɛɛ ye mɔgɔ kegun ka kuma dilannenw ye ka anw hakili la kirin, walasa juguw ka se ka na an minɛ. O tuma u bɛ kojugu kan na, an b'o yafa ko kiti bɛ tigɛ sini. O tuma nin ye hakili, nin man kan ka don hakilima kun na fiyewu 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 fiyewu. Donc o ye diinɛ kɔlɔlɔ filanan ye, sini lahara ko. A nana ni tiɲɛni caman ye dɛ. Diinɛ kɔlɔlɔ sabanan anw fɛ yan, o ye delili ye. Delili, n'i donna Bamakɔ kɔnɔ bi, i donna Conakry, i donna Dakar, i donna farafinna duguba kɔnɔ, i bɛ garibuw de camanba ye, n'o ye delilikɛlaw ye. Ɔ, o delilikɛla ninnu, nin ye diinɛ kɔlɔlɔ dɔ de ye. N'o tɛ, anw ka golofinya tile la, i somɔgɔ ka ye delili la, aa, o tun ye maloyakunba ye, o tun ye maloyakoba ye, o ye kunmasulukoba ye, o tɛ anw ka namu kɔnɔ fiyewu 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 fiyewu. Mɔgɔ man ka bɔ i ka so kɔnɔ ka taa delili kɛ. Ɔ, nka diinɛ de nana ni a ye, ko diinɛ yɛrɛ kalanni ka daminɛ diinɛ la, delili la. An bɛ palanni ye denmisɛnnin fitininw bolo, K'olu bɛ taa delili kɛ. Aa, ni kalan don, o yɛrɛ b'a don denmisɛnninw kunkolo la ko i man ka baara kɛ dɛ, n'i ye delili kɛ i bɛ fɛn sɔrɔ o de la. Ɔ, o de la Damagama ye hɛrɛba kɛ anw ka jamana ye. Nka anw ɲɛ tɛ o la dɛ, an bɛɛ bolo jannen don. Fantanw bolo jannen don, faamaw bolo jannen don, bɛɛ bolo jannen don. Aw ɲɛ tɛ hali anw ka jamana ɲɛmɔgɔw, olu bɛ t'i bolo jan jamana, an kan bɛ jamana mun ma ko jamana développelenw, u t'i bolo jan olu ɲɛkɔrɔ. Dɔwɛrɛ tɛ o, an ye delili de kalan an ka so kɔnɔ. Ni delili tun ma kalan, hɔrɔnkɛ sɛgɛn b'i faga, i tɛ t'i tɛgɛ jɔ i mɔgɔ ɲɔgɔn ye. Ni min hinɛ n'i k'a d'i ma, o ka ɲi. Mɛ ka t'i yɛrɛ majigin, o t'anw ka namu kɔnɔ. Ɔ, nin ye diinɛ kɔlɔlɔ dɔ ye, delili. A kɔlɔlɔ dɔ fana ye mun ye? O ye tiɲɛ tila ye. Tiɲɛ tila. Ni mɔgɔ sara, a tiɲɛ o tilali, o ye diinɛ kɔlɔlɔ dɔ ye. O tun tɛ anw fɛ farafinna fɔlɔ, o tun tɛ anw fɛ Manden. Du fɛn bɛɛ tun ye dutigi de ta ye. Du fɛn bɛɛ, a nafolo bɛɛ, o ye dutigi ta ye. Wa o dutigi, o bɛ du mɔgɔ bɛɛ kungo de ɲɛnabɔ. Sugantili t'a la. Fɛn bɛɛ ye dutigi ta ye, fɔ fɛn kelen. Ni furumuso nana ni nafolo min ye ka bɔ a faso la, o y'a ta ye. Wa ni muso min furula ka di i ma fana, i furumuso, o y'i ta ye. N'a bɔr'o la, propriété privée tɛ yen, c'est-à-dire que fɛn tɛ yen min ye e kelen ta ye du kɔnɔ. A bɛɛ bɛ di dutigi de ma. Dutigi bɛ bɛɛ kungo fana ɲɛnabɔ. Ɔ, u nana ni tiɲɛ tila ye. Tiɲɛ tila ye anw ka somɔgɔya ci. Tiɲɛ tila ye anw ka dugu goya. Tiɲɛ tila ye anw ka mɔgɔya lanɔgɔ. O ye diinɛ kɔlɔlɔ dɔ ye. Diinɛ kɔlɔlɔ wɛrɛ bɛ yen, a tɛ se ka fɔ ka se a dan na, i n'a fɔ famuso ta. An y'a ye kosɛbɛ in na, wajulukɛla yɛrɛ dɔw ko ko ɔhɔn, k'i bɛ se k'i fa muso ta, ko baasi tɛ a la. An y'a ye hali bamanandugu dɔw la, famusotaw kɛra yen. Famusotaw kɛra, a kɛra ka sɔrɔ hali anw yɛrɛ dɔw ma bange fɔlɔ, an ma wolo fɔlɔ, an y'o ye. Nka bamanan namu tɛ dɛ, diinɛ de nana ni a ye anw fɛ yan. Komi diinɛ nakuma mɛnna, a mɛnna, a bɛ nin ka san 1000 bɔ. U nana ni jogo mun ye mɔgɔw hakili la ko o dɔ de ye anw ka namu kɔnɔ. Anw ka namu tɛ, famuso ta tɛ anw ka namu ye. N m'a fɔ k'an ka cɛkɔrɔbaw ma kɛ dɛ, u y'a kɛ, nka diinɛmɔgɔw de ye a don u kunkolo la. N'o tɛ, bamananna kɔrɔlen, ni kɔrɔkɛ banna, dɔgɔkɛ bɛ se k'a muso ta. Tiɲɛ ye, o bɛ anw fɛ yen. Nka kɔrɔkɛ tɛ se ka dɔgɔkɛ muso ta, janko i fa muso k'o ta, o tɛ anw ka namu kɔnɔ. N'i y'a ye a dagara bi, diinɛmɔgɔ dɔw de y'a f'u ye ka a bɛ kɛ, ko baasi tɛ a la, k'a bɛ se ka kɛ. O de y'a to an ka cɛkɔrɔba dɔw donna a da fɛ. Nka fili sira don dɛ, fili sira don, a man kan ka kɛ fiyewu. I fa muso, hali ni woloba tɛ, i ba de don, i ba don. Dala man kan ka tɛmɛ e ni o cɛ fiyewu. Ayiwa, tiɲɛ tila kɔlɔn o kɔfɛ, diinɛ kɔlɔlɔ, aa, a ka ca dɛ, a ka ca. U nana ni kumayɛlɛma caman ye mɔgɔw kunkolo la, ka fɛn o fɛn tun lajɛlen don anw kunkolo la, bi a bɛɛ ɲagaminen don. Donc anw yɛrɛ t'a dɔn bilen min ye ɲuman ye, min ye juguman ye. K'a sɔrɔ diinɛ ma na, an bɛɛ tun bɛ jugumanw dɔn. K'a sɔrɔ diinɛ ma na, hali diinɛ ma na, somakɛ b'a dɔn k'a fɔ a man kan ka taa mɔgɔ wɛrɛ walimuso, a man kan ka taa o kanu fiyewu fiyewu fiyewu. Anw bɛɛ b'o dɔn, o y'an ka mɔgɔya sogolon cogo ye. An b'a dɔn k'a fɔ i man ka sonyali kɛ, an b'a dɔn k'a fɔ i man ka namara kɛ. Fɛn o fɛn bɛ mɔgɔ, an b'a dɔn k'a fɔ i man ka nkalon tigɛ. Fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ mɔgɔ jogo jɛya, anw tun b'o kɛ ka sɔrɔ diinɛ ma na. Ɔ bi a ko ko diinɛ nana, ko mɔgɔ jamanaden 100 sara la, ko 95 k'o kɛra diinɛmɔgɔ ye. Bi bɛɛ kɛra nson ye, bi bɛɛ kɛra delilikɛla ye, bɛɛ kɛra kalabanci ye. Fo o jamana kelen kɔnɔ mɔgɔ kelen bɛ miliyari caman suɲɛ, foyi tɛ bɔ a la. Aa, aw m'a dɔn nin ye tiɲɛniba ye. Nin bɛɛ ye diinɛ kɔlɔlɔ de ye. N'o tɛ bamanan tile la, a tɛ ku i la k'i bɛ foroba nafolo suɲɛ i ka si ni hɛrɛ ye o kan. O tɛ kɛ, o tɛ kɛ fiyewu. O de la diinɛ kɔlɔlɔ a ka bon, a ka bon, a ka ca, a ka ca. O de kosɔn an ka masakɛ dɔ bɛ yen ko Sumaworo Kante. Sumaworo Kante a ɲɔgɔn masa ma na farafinna kɔnɔ. Ale de tun bɛ farafinna fɛ kosɛbɛ. Bawo yanni diinɛ ka na, jɔnya yɛrɛ tun tɛ anw fɛ yen. Arabu de nana ni jɔnya ye 7e siècle, n'o tɛ jɔnya tun tɛ yen. Bi u nana ni a ye. Sumaworo Kante y'a ye k'a fɔ ko jɔnya bɛ ka tiɲɛli kɛ kojugu jamana kɔnɔ. Ayiwa, a ye sariyaw bɔ walasa ka jɔnya in kɔn. Bawo ale ko ko jɔnya a bɛ mɔgɔ fila tiɲɛ, a bɛ jɔn tiɲɛ, a bɛ jɔn ma tiɲɛ. Bawo jɔn tɛ se ka ci k'a yɛrɛ ye ko fɔ ma k'a fɔ a ye. Ma yɛrɛ fana tɛ se ka ci kɛ a bolo la ko fɔ jɔn k'a kɛ. O tuma Sumaworo Kante ko ko jɔn ye maa fila tiɲɛ de ye, k'u ka jɔnya dabila jamana kɔnɔ. O y'a sɔrɔ anw ka Manden jamana kɔnɔ, masakɛ caman tun bɛ yen, olu ye jɔnya jabɔ ka ban ka fugariya kɛ. O de kosɔn ni Sumaworo kɛlɛla, Sumaworo ma sɔn. Sumaworo ko ko jugu bɛɛ la juguman k'o ye kɔngɔ de ye, ko tuma ko ka mɔgɔw ka sɛnɛ kɛ. O y'a sɔrɔ Mandenka tɛ ko wɛrɛ kɛ sogofaga kɔ. N'i sen donna kurusi la dɔrɔn, marifa bɛ d'i ma, kala ni biɲɛ bɛ d'i ma, i bɛ taa wula kɔnɔ ka taa sogofaga kɛ. Ale ko ko fo ka sɛnɛ kɛ ka dugudenw nabalo. Sumaworo fɔlɔ de ye sɛnɛ organiser anw fɛ yan. Sumaworo fɔlɔ de ye donsoya organiser anw fɛ Manden kɔnɔ. O tuma an ka barika da Sumaworo ye. Sumaworo Kante, ne kini bolo ko k'i ni ko. Sumaworo Kante, numan bolo ko k'i ni ko. I dansɔgɔ, i ɲɔgɔn masa ma sigi. Hali sini an bɛ ji bɔ i ye. Donc o ye o ka yɔrɔ ye. San o san an bɛ jibɔ min kɛ, Mayabulon ka jibɔn kɔni na, an bɛ ji bɔ Sumaworo Kante ye. Wa Mandenkaw, n'an ma yafa ɲini Sumaworo Kante fɛ, gɛlɛya min b'an kan, a caman ju ye Sumaworo Kante dɛ. Sumaworo Kante ɲama, o de b'an na. An ye Sumaworo Kante janfali min kɛ, o kara de b'an kan Mali kɔnɔ kɔni. Mali dɔrɔn tɛ dɛ. Mali, Sénégal, Guinée, Côte d'Ivoire, Burkina, Afrique de l'Ouest, nin bɛɛ Sumaworo ɲɔgɔn ma sigi. An bɛ fɛn o fɛn kɛ bi, hali an ko ko kurukanfuga bɛnkanw, a bɛɛ ye Sumaworo Kante ka fɛn dilannenw de talen ye. A ɲɔgɔn ma sama na dɛ. Nka bi anw tɛ ji bɔn o ye, an t'a tɔgɔ duman fɔ. Ayiwa, danbaga yɛrɛ ye hɛrɛ fɛn fɛn di an ma, an banna o bɛɛ ma, ko fɔ an bɛ taa misiriw jɔ ko ka Ala deli. Ɔ Ala dun, ale ko ale tɛ mɔgɔ si fɛ ka tɛmɛ si kan, a tɛ siya si fɛ ka tɛmɛ siya si kan. Bawo n'i finnen don, ale de y'i da, n'i jɛlen don, ale de y'i da. Ɔ kun jumɛn na e b'i ban i ka kan na? A ye sira min don i bɛnba kɔrɔ, e b'i ban o la k'e bɛ taa wali ta ta. N'i y'o kɛ, i ye Ala sɔsɔ. N'i y'o kɛ, i ye danbagama sɔsɔ. Ɔ danbagama sɔsɔbaga, ni jugu b'a la, o y'a jugu ye. Nka Soran tɛrɛ t'a jugu ye dɛ. An kana baga Soran tɛrɛ ma. N b'aw deli, A ye sɔrɔ tɛrɛ to yen, sɔrɔ tɛrɛ ma foyi kɛ. Donc o de tun bɛ n fɛ bi ka o ɲɛfɔ aw ye. Diinɛ ye kɔlɔlɔ min don an ka fɛnkɛ kɔnɔ ani kodɔnbaliya kuma minnu bɛ yen ka olu lase aw ma. Hakili la n kan ka kuma jɔ bawo video n'a janya kojugu o man ɲi. O tuma aw ka hakili to nin kuma ninnu na, aw k'a bila hakili minɛn kɔnɔ. N bɛ dan yan bi, hakili la fɔlen man dɔgɔ. O tuma hakɛto bɛ kuma kan. Ni kuma digira mɔgɔ min na, n b'a ɲini fɛ i ka hakɛ to. Yɛrɛ ɲɛfɔ de don, n'an m'a ɲɛfɔ tan an badenw ye, ayiwa u t'a faamu. Diinɛ kɛlɛ tɛ, mɔgɔ kɛlɛ tɛ, taabolo kɛlɛ tɛ, yɛrɛ ɲɛfɔ de don. Anw bɛ yɔrɔ min na bi, f'an k'an yɛrɛ ɲɛfɔ an kɔmɔgɔw ye dɛ. O tuma n bɛ dan yan k'aw fo ka waleɲuman dɔn. Aw k'an bɛn don wɛrɛ Kɔrɔjɔ Misa Dunbiya n ka kuma babu ninnu lamɛnni na. Ayiwa n'aw b'a fɛ ka a tɔw lamɛn, a ye taa n ka chaîne YouTube kan. N'i ye ne tɔgɔ sɛbɛn dɔrɔn Kɔrɔjɔ Misa Dunbiya, n ye kumakan minnu fɔ, n ye babu minnu kɛ tubabukan ani bamanankan na, aw b'a bɛɛ lamɛn. Aw k'an bɛn don wɛrɛ.